An balimaw, ani ɲankuma. Aw bisimila yi Maliactu ka don kibaruya kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan, olu filɛ nin: civil mɔgɔ 6, olu fagara Douentza mara la. An b'a yira la k'a fɔ ni mɔgɔ 6 ninnu kɔni tun bɛ ka na ka bɔ sugu de la. O sugu in ye don sugu de n'a bɛ fɔ ko dimanche ou alamisa sugu, mais ninnu ka sugu kɔni tun bɛ bɛn dimanche de ma. U natɔ ka bɔ sugu la, mɔgɔ juguw binn'u kan k'u faga. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ jugu ninnu kɔni tun bɛ moto de la. Ayiwa, u sera mɔgɔ 6 ninnu kɔni ma k'u faga, k'u ni bɔ u la. N'an bɔra yen nɔ, an bɛna Kati. Alamisa tɛmɛnen, denmisɛnnin mɔgɔ 3, sanpɛrɛn kɔni jiginna olu kan. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ nin denmisɛnnin 3 ninnu kɔni tun bɛ ka na ka bɔ foro de la san kɔrɔla na. Ayiwa, sanpɛrɛn kɔni binna u kan. Ayiwa, sanpɛrɛn binnen u kan, kelen ale ni tora a la, fila ninnu kɔni bɔra a la. Ayiwa, nin ko in kɔni kɛra Diyo mara la ka taa Kati fan fɛ. N'an bɔra Diyo, an bɛna Sikaso. Ayiwa, Sikaso kɔni, an ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko gan ale kɔni sɔngɔ ale gɛlɛyara. Ayiwa, an wulila ka se gan feerelaw ma ani minnu yɛrɛ bɛ gan san ka taa kɛ daga la, n'o ye musow ye. An wulila ka s'olu ma. Olu ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko gan kɔni sɔngɔ yɛlɛnna. Fɔlɔ, ni gan den 3 n'o tun bɛ feere dɔrɔmɛ 5, sisan gan 3 o kɛra 10 ye. Ayiwa, gan kɔni prix ale yɛlɛnna. An ye feerekɛlaw ɲininka, olu y'a fɔ k'olu bɛ taa gan ta yɔrɔ min na, k'o de gɛlɛyara, donc olu fana bɛ gan feere a sɔrɔ cogo la. Ayiwa, n'an bɔra yen, an bɛna kɛnɛya ta sira fɛ. Bana min bɛ yen n'u b'a wele ko kolocibana, ni tubabukan na an b'a fɔ a ma ko drépanocytose, o ye bana ye n'a bɛ mɔgɔ kolo sɛgɛn kojugu, a bɛ joli simi. A ka jugu denmisɛnninw ma, wa a ka jugu mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ ma. Bana in yɛrɛ filɛ nin ye, a bɛ sɔrɔ bangebaga sira de fɛ, n'a bɛ f'o ma ko façon héréditaire. Le 19 juin tɛmɛnen, o tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin la lutte contre la drépanocytose ma Mali la. OMS, n'u b'a fɔ a ma ko Organisation mondiale de la santé, o y'a yira k'a fɔ ko san o san, mɔgɔ 600 000 de bɛ bana in sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, farafinna, mɔgɔ 440 000 ɲɔgɔn na, olu de bɛ bana in sɔrɔ farafinna yan nɔ. An ka autorités y'a yira k'a fɔ ko nin bana in min filɛ nin ye, a kan ka dankari, mais an bɛ don min na i ko bi, bana in kɔni bɛ mɔgɔ caman caman sɛgɛn, denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan, bana in bɛ mɔgɔ caman kan. Ayiwa, an balimaw, kibaruya minnu tun b'an bolo ka ɲɛsin aw ma bi, o ye nin ye. Aw kan bɛn wagati wɛrɛ.